Bi ye jouer kalo tile 25 ye aw bisimila yi an ka kabako kɛnɛ kan. Bi kabako min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Katibugu ni ale yɛrɛ bɛ Sebenikɔrɔ fan fɛ a yirala k'a fɔ ko 9e arrondissement maaw kɔni ye i bolo da maa bolilen dɔ kɔni kan ni ale kɔni kun y'a lajɛ ka maa dɔ kɔni faga. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a yirana k'a fɔ min ye jouer kalo tile 11 kɔnɔna ye ko Katibugu ni an bɛ Mande kɔni fɛ. Ayiwa ko o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ maa dɔ kɔni kun bɛ yen nɔ ko a bɛ san 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ale kun y'a lajɛ k'a fɔ ko a b'a muso kɔni faga. Ayiwa ko ni hukumu na ni waleya in kɛlen ni ale kɔni bolila ka bɔ ni dugu kofɔlen na ko ka taa yɔrɔ wɛrɛ la. Ayiwa ko ale kɔni seginna ka na. Ayiwa a seginnen ko ci bilala 9e arrondissement maaw ma olu kɔni wulila ka taa ni maa kofɔlen kɔni ta. Ayiwa an hakilina jiginna an bɛna yirala k'a fɔ ni maa kofɔlen ye baara jugu min kɔni kɛ jan'a ka boli. O de ye k'a fɔ ko san 2019 kɔnɔna la ko Katibugu kɔnɔna la ko ni cɛ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Bukadari Tarawele ko ale kun ye jagokɛlaba ye ni wari yɛrɛ kɔni b'a kun wa muso camantigi kɔni don. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko a ye an balimamuso dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ si kun bɛ taa san 39 la ko a kun y'o furu. Ayiwa o furu kɔni kɛlen furu kɔnɔna la ko den 3 kɔni nana sɔrɔ nka ko bɛnbaliya caman kun bɛ ni maa kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. O de hukumu na an balimamuso ale y'a yira k'a fɔ ko a bɛ taa u ka so. Ayiwa tuma min na ale kɔni taara u ka so a n'a ka denw ko ni maa kofɔlen a ma balimamuso in kɔni to yen nɔ ko tuma caman a kun bɛ tugu a kɔ. Ko don dɔ la sa ni don kofɔlen in na ko ale kɔni taalen kungo la k'a fɔ k'a bɛ taa lɔgɔ ɲini na a n'a den fitinin ni o yɛrɛ si kun bɛ taa san 5 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na a wagati. Tuma min na olu kɔni taara u ka ci la ko nin ye Bukadari Tarawele ale kɔni taara an balimamuso in nɔfɛ kungo la ni bese. Ayiwa tuma min na o waleya kɔni kɛra ko a ye ɲɛsin ni bese ye an balimamuso in na o kɔni kulela k'a fɔ a den fitinin ye ko a ka segin ka taa so ko sabula waleya dɔ bɛna kɛ a tɛ fɛ waleya in ka kɛ a den tɔgɔya ɲɛna. Cɛ in tɔgɔ ye ko ale kɔni ye bese kɛ ka balimamuso in kɔni gosi ka bese kɛ ka fari caman kɔni tigɛ fo ka taa dalen to jeli la. Ale yɛrɛ kɔni bolo ko an balimamuso in yɛrɛ kɔni kun fatura. Ale taara ka taa ci fɔ balimamuso in kɔni somɔgɔw ye ka yira k'a fɔ ko a y'u denmuso faga k'u ka taa u denmuso kɔni su ta. Ayiwa ko o waleya kɔni kɛlen ni cɛ in kɔni bolila fo san 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ n'o bɛnna min ye jouer kalo tile 11 kɔnɔna ma ko finitigiw kɔni taara a nɔfɛ sabula o wagati de a yirala k'a fɔ ko san 2022 kɔnɔna la a seginna ka na. A seginnen ka na an balimamuso seginna ka taa finitigiw fɛ yen 9e arrondissement maaw fɛ yen ka taa a yira k'a fɔ ko ale ka fagabaga kɔni seginna ka na. O de kun na ko 9e cɛ dɔw kɔni wulila ka taa ni maa kofɔlen kɔni ta. Ayiwa an bɛ wagati min na bi ale kɔni bɛ finitigiw ka bolo kan wa ni kiiri min ka kan o bɛna da kan don n'a nata. Ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala k'a fɔ ni wagati in na an ye kibaruya caman mɛn an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la ani kunnafonidiyɔrɔ la k'a yira k'a fɔ ko muso caman kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ ko olu caman kɔni fatura ka sabu kɛ u furucɛw kɔni ka waleya cɛjugu ye ka taa ka ɲɛsin u ma. O de kun na maa caman kɔni bɛ ka welewele bila bɔlɔlɔw sanfɛ min ye an ka autorités ye ka wuli ka fɛɛrɛ kɛ walasa fura bɛ se ka sɔrɔ nin waleya in na cogoya min na maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'i kɛra sababu ye ka maa faga ɲangini dɔ ka da i kan walasa maa faga bɛ se ka dabila an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kabako kɔni kunnafoniw ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka sigida wɛrɛ la.